roba do ka ɲininkali do ko mɔgɔw dɔ bɛ sigiɲɔgɔnw do sufɛla de do u bɛ dɔ ale ka jita ko ale t'a fɛ u ka don ale ka sufɛ ka jita ko ale b'u bali ko dɔw ko mɔgɔ min bɛ mɔgɔw bali sufɛ jita la hakilina wɛrɛ de b'i la ko ale kɔni o hakilina t'ale la mais ale t'a fɛ sufɛla de la mɔgɔw ka don a kan ko o bɛ cogo di donc hadamaden ka i ka du kɔnɔna la i ka kɔlɔ dɔ a b'i ka du kɔnɔ i ka robinet dɔ a b'i ka du kɔnɔ i ka ji daga de dɔ a b'i ka du kɔnɔ e yɛrɛ de sago b'a la n'i yɛrɛ y'a dɔn wagati min ni mɔgɔw dɔnnen ka a b'i degun i ka du kɔnɔ woro dɔ b'i bolo i ka mɔgɔ bali mɔgɔw dɔnnen ka du kɔnɔ wagati la wagati min b'i degun a woro dɔ b'i bolo i ka du mara bɛ de bolo a bɛ daga i k'u bali fɛn t'i ka wala o de y'a to a bɛ saya yɛrɛ la mɔgɔ kana taa don mɔgɔ ka du kɔnɔ yɛrɛ fo i ka jɛn de ɲini fɔlɔ n'i ye salamu bila kare i ye jɛn ɲini a fɛ n ka don so kɔnɔ wa n'a ye jɛn d'i ma i bɛ don ala ko n'a ko i ka sagi donc n'i t'a fɛ u ka don i ka so fɛ u b'i bali n'o de foyi t'i ka o la i ka du mara y'i ta de ala ko yɛrɛ mɔgɔ si kana don i ka du kɔnɔ n'a ma jɛn de ɲini fɛ n'i ye jɛn d'a ma a bɛ don n'i ma jɛn d'a ma a bɛ sagi hari hadisa min bɛ na ko fɛn saba bɛ yen mɔgɔ kan'o bali mɔgɔ la an bɛɛ ye kelen ye o la tasuma binkɛnɛ ji dɔnnikabaw ko n'o o y'a sɔrɔ ji bɛ yɔrɔ wɛrɛ de a tɛ e ka mara la maana a t'i ka du kɔnɔ ni e y'i mako dɔ bɔ ji in na kana mɔgɔ wɛrɛ bala la ko a kana mako ɲa la mais ji bɛ e ka du de kɔnɔ woro de b'i bolo mɔgɔ si kana don i ka du kɔnɔ n'i ma yamaruya de d'a ma n'i ye mɔgɔ bali ka don i ka du kɔnɔ ko kana na ji min ta de baasi t'i ka o la mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ji tali tora t'i ka wagati min olu fana bɛ ji in ta k'u yɛrɛ nafana de baasi t'i la i k'u labila u ka ji ta o ye ɲumanya de mais a tɛ komi k'a fɔ n'i ye mɔgɔ bali ko a kana don i ka du kɔnɔ ka ji ta maana dɔn wagati min de o man di ye de ka mɔgɔ ka don i ka wagati la baasi t'i ka o la bon ko ale olu ka e ko jamana juma ko Senegali ko ka misiru dɔ bɛ alimami minnu b'o la ka ca fatiha kalancogo tɛ ɲɔgɔn bolo ko fatiha kalantɔ harafu dɔ bɛ ci ɲɔgɔn bolo a kalancogo tɛ kɛ ɲɛ u bolo ale ka sallu kɔfɛ a bɛ cogo di bon u bɛ harafu minnu ciɲa qari'u minnu b'a ka jamana la qari'u minnu bɛ kalanbaga minnu bɛ ani dɔnnikɛbaga minnu bɛ u bɛ harafu ninnu fɔ qari'u ye u b'u fɔ cogo min dɔnnikɛbaw bolo fatiha n'i ye lahanu kɛ fatiha la lahanu min ka harafu dɔ ciɲali min bɛ maana yɛlɛma nin tigilamɔgɔ salli tɛ saha kɔfɛ ani amuta alayhim ale b'a fɔ ani amutu alayhim ni harafu yɛlɛma min filɛ ni lahanu min filɛ nin ye u b'a fɔ nin de ma lahanu jɛliyo ko ciɲali kuranna ciɲali a ka ciɲali min bangalen don parce que ka kuranna ciɲa cogoya fila de don lahanun jaliyun wa lahanun khafiyun lahanun jaliyun de min bɛ maana yɛrɛ yɛlɛma pewu o dɔnnikɛbaw ko ni mɔgɔ min bɛ harafu dɔ ciɲa fatiha kɔnɔ harafu min ciɲali n'a yɛlɛmali a bɛ maana fana ni kɔrɔ yɛlɛma salli tɛ saha o tigi kɔfɛ a ka harafu tigɛ ou bien ale ka bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ kana mɔgɔw lasalli mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ harafu min ciɲa a tɛ maana ciɲa a bɛ fɔ a ye a ka harafu tigɛ wa hali n'a m'o tigɛ salli bɛ saha kɔfɛ alhamdulillahi rabbil alamin ale b'a fɔ rabbal alamin dɔnnikɛbaw ko nin ye yɛlɛmali min ye lahanu min ye a tɛ kɔrɔ ciɲa nin yɔrɔ la donc mɔgɔ min ka lahanu ye nin sugu de a bɛ ɲini a fɛ ka bilasira a ka nin tile harafu bɛ cogo min a ka kalan cogo la mais ni lahanu tɛ salli kaba ni alimami wɛrɛ t'i bolo ni ale tɛ nin tɛ salli bali a kɔfɛ i bɛ se ka salli o tigi kɔfɛ mais min kɔni bɛ harafu yɛlɛma harafu min yɛlɛmani bɛ maana yɛlɛma kɔrɔ yɛlɛma salli tɛ saha o kɔfɛ
bon ko don ko be wari ñini setane sirawula pour olu ka wari soro ko ale yo fuye ko olu ta ye darura de bo ko wari ñini cogo ko portefeuille do de be ko abete ka wari bo bon mbalmo nunu ñengalonde portefeuille ka wari bo cogo munu fule ni wari te na be se ka mo nafa galon de do politique do nambara de do al sihirul qumuru de do sihirul qumuru o ba fo min wa sihirul taqyili o de do ado ta affaire yere de do e may hari do be jamana ko na tumbe ni mbara sugula na tubira ka bola ba ke ko gundo borto nu munum be fo ko lu be wori bo dagala abe affaire o be wori nunun do dagala de o ba dila cogo de ra ka wori nunun do dagala ka soro auta kalama ete aba soro wori nunun be dagala de na ye wori nunun do dagala min ye finin kolo ye aba da wori nunun ka bogo ke ka finin kolo yi ka ewa daga in kono na beke bogo ye ka bogo bari abela fo abe jabolo donc ni aw nana ma si sabe daga ira la ayire nya be daga kono na fenta la de uba fo abu min kalama ba tege do iba soro finin kolo yoro do ale ye bolo do yoro to ola aba bolo do ka finin kolo nkorta ka to ka warimbo ka sura yire da ya be bilay nambara de do shegul islam bunte me kama yum fatawa nin dabali kelawni ni affaire tiguni ni mushriku ni mo munumbe mo hakilu sunya aya chama malo yanin chokola do ta yere ta hari setane bare de abe politique ni affaire ni bandiya bunte me ya chama yere malo en ko dowla dow tumbe munu hara tumbe jamana kono ubeta yala tumbe donc ubeta yala dugula ubedo tasuma la unyana tasuma tujani ube tasuma menenen to da kono ube tasuma mene kadwa kono au bafu ko tasuma kaba ko tasuma tumina bunte mi ana nyogona kar kursira nyogona akoy be minke affaire de ko werete koy sisa ta do tu kono ikabo mo nyana jikala ikata ko kana anka do tasuma la nsuna o ko fe bunte mi ko o yere kajja o yasoro jama siglende do akoy bolon koni fule akoni jikala e o yasoro lutile la lampa unde be mene lampa menenen fulan kamburu sora ko i bolon koni dro akoni jikala an ko sori lampa kono adesra jama ye wochela bunte mi ko mba chuko faye ako fule kam min ken ninyo ko werete o affaire de do ako ewa ntori kelen min fule ninye agolo ni ya jaka mugubo ako iri dobe kungo konona la ko mugubo ku fara nyogon ka kado tulula ki far kolo munay bunte mi ko fokati ikoni jikala tasmati far kolo mina ibode ke ayo tigi malo yanin jogo de la ado taye setane barawuye do fana tumbe anu fana ye debake munakasa ke ko ale fana be jama de bena ka jama kori ka qur'ana da ibu min kalama qur'ana be munumunu jama cela ko ce nince ko be qur'ana de latama bunte mi anana makanne shi haka ko nindabila akoni ndabila ite foila nin setane barate ako bunte mi ra ko farane la ko hari e jole ne bin ka qur'ana tama ay bunte ma ko ni sen kala akonne jole ete sega qur'ana tama akombese uyarande wudi nyoma uko sini an be ka nyogon soroya ini ka qur'ana kana ika tama bunte mi atala akakala ndemuna dale mi ka ala shiranu kalli man yala aye hakke do tomo akon nan tara jamala aka ewa chari aka kori aka do jama chela be ka ayatul kursi kala nen koro shetane de bena koy kanto ayatul kursi kala ni na shetane te shekana utara bunte mi aka mo jora jama chela yerebe ube ayatul kursi kala nen koro
ce nana naka kurana ye kada be nyana jama korele aya ka kilisu ko parce que na ye kilisu fa ba fo dur kurana be munumunu men nin doy aya kilisu fa ko dur adalen tora aya fa ko dur adalen tora aya fa ko dur e buntema ko tese kataw ako shetane wudero tese kanaya afana malo yarateni ni ya kama jimu fatawa ta iben nin chama sura kuro a dow ye affaire diralende droit dew ye shetane de nube mo gotta be worite bo portefeuille kono na yere ko be seke na fa koy a be shetane bara ibi nyewde dabali tendo be kay nyakuro cugo ya doro kasura to cugola ay wonni mo gommi nyenni sugude ke hari ye wori soro ye fulanka fo yakede mushrikiya de fuleka ke ka wori soro ni nyere ki ka jiya ki kala gara fere jinyama oyede ki kala gara fere jinyama donc mushrikiya de do ni mo min darala mushrikiya de do kafiriya de do et puis a do yere ngalon de do tese ka fo nyanabo e ka bo korodoro fo ti bolo ube mo de trompene no nyede alaka ankisu toroma donc ni mo min nyake fana har e ka wori sabatiray bolo donc ye mushrikiya de kiyade iye mushrikiya minke tubi kata alama ikana sade ni sara ibeta dume jana balate yafima alaka ankisikantanga babul suñu ko ni fantado ke ka de ko wa ko ka ko min do faka toro masé ama mais ko fantaya ci yara de bal so sisa yalla abibe ay ka deme ada bani ya srafe bon ko do ko sigi ñugo mbale bolo sigi ñugo ñe kafiri de mais fantando mais ko ni torate chez alema de gumba ka be se ka deme ba ala ko qur'ana kuno la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum wa lam yakhrujukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina ala ko ne tawbali kafiri mi mawkele amawla bo akadu kono ni ala taw aw bali akanyuma yake o kafiri suguye ni ala tawbali akatile kata o kafiri suguma ala inna allaha yuhibbu al-muqsitina ala be motile le def donc don ke baw yaay ala ka aya de ninni kafiri ni ka sigi nyogonda tora malashima ati kele ka dinala aka tora malashima silamiya sariyati bali ka nyuma yakai ci den ko fi kulli kabari ratib ajru ako biñe kene be fenwo fenna ni ye nyuman kai be baraji so don ke baw ko nyuman tese ka ke kafiri minyale harabi kafiri mi kele banna jabak an kele tan fulala kele banna ce ite nyuma ke ni kafiri sugude me kafiri kele tina cha mi kele islamia sarati balika nyuma ko ye bon ko ni mo fatura na amado kaburu kono eska kaburu nyini kalibe kala wa wo doni ke bawo ko ni mogo sara ala be ko dogolen be do ala ba do mogo ni ale kona meo me abedo kaburula akanyi ni kaliba kono de na do na kaburula mogo be do kaburu kono ala ba ko dogolen be do amena kene ma chogo na koni be do kaburu kono de ala bodo akanyi ni kaliba kono de na do na kaburu kono meni mogo min sara chogo ya dola fana abdo ala bado ninte do kaburu kono nin koni ka fembe fulen ninde kata fo kiyama o kanyini kalube ka be yoromi don ke baw yen ninde fo ninna ale kanyini kalube kaka abe yoromi me mogo bena do kaburu kono kanyini kaliba kono de na do na kaburu kono minte do kaburu kono o be yoromi o be chogomi o kanyini kalube ka ke ala o chogola yalla al-ilmu wajib bon ni nyemme nyininka mana ko doni min wajibile mi kai ka kala uba fo mimma doni sugu min nyinini na fardu aini ani doni sugu min nyinini e fardu kifaya kulu yebe chogodi farago jumambunu nyogonje doni min nyinini ka wajibi ube doni min nyinini e fardu aini ka woyede ala ye farda munum bile ka wajibu munum bile ka wulu be dilani doli minye
o doli ñinini ka fardu ayni do ye wajibi de ika salli cogo ika salli farda dilolembe doni munuma ube ka salli konona wajibi dilolembe doni mununa ika ulu kala o ya wali ka wajibi de ika jakka bo cogo iko nyedo ku kala o ika wajibi de ika sanni fere cogo ika na iriba barake o ika wajibi ube kana fere haramulenke o ika wajibi de ika nunu nyanyini wori ato Umar ibn Khattab tilela ale tumbe ta sugu de la mogo ni eye minan tigi de jago kala de ibe kam minan kunna abeni nyininka sanni fere bonda iba doba fere min dagara fere min madaga iriban iba dowa ni ko o habi sabati kam minan ka ni kon ta do abai buwa ba fu bo sugu lai kana halaki ite fere chogo do ibe na sigi sugu la ka fere ke chogo di bo sugu la imamuna maliki fanat tilela madina doni ke ba nyemo tumuri mani aka mufti tunyu wakati ma abake abe mogo de bila ci mogo de ci kata sugula ayeta nimbe sanni fere ni iriba bonda udo ako sabati sugula mogo te sanni fere kiri udo ate iriba bonda udo aka bo sugula kanata fere haramle ni iriba bara ko na ban halaki donc koko yika wajibe ka hiju chogo ni na folo sore ba fe kata hiju yorola ki ka hiju nyado ka hiju benye chogo mi ko kala ko nyado yika wajibe ikan na folo sera jakama ibi ka jakabo chogo mi ko kala ko nyado ka mo nyinen ko ola yika wajibe nunu nye fardu ayin bo ika farda kere le farda munu ni kere ya ulu ke chogo donen ko fe doni to ba fo ma fardun kifaya nka doni ke baga bay nkake mufti nkake ci tila bagay nkake doni ke baga kake dawa kelay nkake doni ke baga kake dersu dilay nunu nye fardun kifaya nunu ma wajibi ya mugoka ni mugo mi nyu soro alhamdulillah me ni mugo mu nyu soro farra munu nyi kere ya kulu do doro yika wajibi yajibu ala al mukallif odatul qadar tiko awwalu ma yajibu ala al mukallaf tashihi imanihi ثم معرفة ما يسلهم بفرض عينه لقدر تيكو كم مكلفون على يبارا بلا من كبالغون كو فلو من واجب لك كيكا لمن يكن يفلو معنى التوحيد كدو اما يقول لقدر كلام مجلس كلام بغاو دي بافو كو سلو فانيا فلو اي انك سلي تشوكو فانيا اي انك سلي هاري لقدر مو فيو ako folo yede folo ikalli mane inde kenene folo bana kana yola de tawhidi de nyanyini folo ala kelempe be bato chogomi bana kana yei ka tawhidi de la bana kana ikalli mane ala ako folo de wajibi ka folo ako niye nindo wakati mi o kofe farda munu nyi kere ya donc ika ulu fana ke chogo nyanyini ka hakami salati wa taharati kata bofo ko misalli kiru ani seniya kiru ako ko fe be wajibi ka wulu fana to wala mi doni mi nye fardo ayinu ye farla munu nyi kere ya nu farda ye kere ya lika wulu ke chogo nyanyini doni o yika fardo ayini de o yika wajibi de bon ni ulu tate mena doni tote wajibi ye fardu kifaya do bon ko fitina do be wulu ka kabila kono ko do koso ko kabila ka balima ke do de fatura sana ka fatu donc ya soro ay kenema dendo babolo bo afatu len ko fe o kenema dende demmi masro furla o de nyini wulila ka fa yoro nyini fo nana fa ka kabila ma bo ko do ko dem mina ka mara ko do ko ayuka na dem mina ka mara ko keram manka ni nyogonche o ni sugo ni de nyire na te mara bagate de na silamiya sariya ta balaka nyumanke denge me ataka jamuna ka to de kala ate konte che ka dende ate do ka chiye de la na ya soro le ya soro kene madet ama soro furula ate do aka balma ke min fatura ate do aka chiye la au fanate kabila jammu kala ataka jammu kala
abe se ka ɲumaya k'a ye dɔrɔn ka lamɔ ka fɛn kɛ pour a fana ka bɔ yoli la diɲɛ kɔnɔ a ka ɲɛnamaya bɛ kana tiɲɛ a bolo a bɛ se ka mara ka ɲumaya k'a ye ka ɲali k'a ye ka ɲumaya k'a ye mais a t'a ka jamu de k'a la a t'a kɛ cɛ dɛɲɛ fana a tɛ don cɛ tigɛ tiɲɛ a ka tiɲɛ a tɛ don kɔnɔ mais a marali baasi t'a la o dɔnkɛbaaw ko hari den minnu bɛ fili ɲumaya kama ko a bɛ daga i ye i ka taa gouvernement fɛ den minnu filitɔ filɛ ne bɛ baraji ɲini la a ye den dɔ di ne ma a ka papier k'a la ne b'a lamɔ ala kama ka baraji ɲini n b'a lamɔ ala kama baasi t'olu na ɲɔgɔnna na baraji ɲiniw de don mais e tɛ se ka i jamu de tɔgɔw de k'u la i tɛ se ka don ka tiɲɛ la bon ko ni e bɛ taama la ko i muso ko a bɛ daga ka jabew ni kalenw da kɛ e to taama yɔrɔ la wa bon muso kɔni b'a yɛrɛ masiri a cɛ de n'i y'a ye muso k'i mɛn yɛrɛ masiri bɛ k'i cɛ de mais n'ale yɛrɛ ko hali ni cɛ tɛ ne bɛ n ka masiriw dɔn wali cɛ kanu ye n'a kelen de b'a ka so kɔnɔ ale ma kale da ɲana a m'a ka jabew kɛ ka kasajalan ka yɛrɛ la k'a bɔ pour wali cɛw k'a ye k'u fitina a b'a ka so de kɔnɔ silamɛ sariya t'a bala la sinon masiri kɔni ye de ni cɛ bɛ i bɛ masiri kɛ i cɛ de ɲɛkɔrɔ ni o tɛ masiri t'i kan mais n'a yɛrɛ b'a ka so kɔnɔ n bɛ n ka masiri ko n ka so kɔnɔ mais wali cɛ t'u ye n yɛrɛ pewu de bɛ n ka so kɔnɔ silamɛ sariya fana ma haramuya ko a kana kale da ko a cɛ tɛ yɔrɔ min silamɛya sariya bɛ min haramuya a bolo wali cɛw de kan'u ye a la ko yiri dɔw bɛ siri tigɛ ko siri tigɛ min filɛ nin ye dalilu b'a la wa dabali bɛ yen o siri ninnu ye mun ye dabaliw de don mɔgɔ tɛ dabali nankariya dabali bɛ yen mais ala ko ma hum bi darina min ahadi la bi jinillah a ko dabali tɛ se ka mɔgɔ de sɔrɔ ni ala ma jɛn n'a ye mais ni ala y'a latigɛ dabali ye min sɔrɔ dɔɔnikɛbaaw ko dabali min b'a a bɔ mɔgɔ la fɔlɔ ciden yɛrɛ ɲininkara nin na ni dabali bɛ mɔgɔ la ka taa a ɲɔgɔnna dabalikɛla fɛ a ka dabali in b'o la u b'a fɔ a ma nusura ciden ko min amali shaitan a k'o ye shaitan baara de ni dabali b'i la ka taa a ɲɔgɔnna dabalikɛla fɛ ko a ka dabali bɔ i la ciden ko ye shaitan baara de mais ni dabali b'i la i ka taa mɔgɔ fɛ minnu bɛ sira ala ɲɛ limaniya jɔn don u bɛ kuranɛ de kala i kan ka ciden ka duwawu de kala i kan pour dabari ka bɔ i la baasi t'o la dabali bɛ mɔgɔ sɔrɔ baasi t'o la o bɛ dɔɔnikɛbaaw ko n'a dɔnna fana ka lajarabi k'a dɔn ko nin fura mugu min filɛ nin ye ou bien nin fura sugu min filɛ nin ye ni mɔgɔ ye nin fura i kɔrɔ a la ou bien i ye nin fura min a bɛ dabali bɔ i la baasi t'o fana la dabali bɛ se ka bɔ mɔgɔ la ni fura ye fura dagalen ye dabali bɛ se ka bɔ mɔgɔ la ni kuranna kalanw ye ani duwawu ani ciden ka duwawu dabali bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ ye ninnu ye mais i kana taa dabali bɔ i yɛrɛ la ni shetani baara de o dabali tiɲɛ fɔlɔ ye de dabali min kɛra i la n'i bɛ dabali yɔrɔ dɔ fɔlɔ i bɛ to dabali in de tiɲɛ min ka teli yɛrɛ ka dabali bɔ mɔgɔ la yɛrɛ fɔlɔ a sira telima ye o de dabali min kɛra i la u ye dabali min kɛ u y'a kɛ yɔrɔ min ka taa dabali in bɔ ka tiɲɛ i ma tuma min Labidu bin Ansami tuma min a ye ciden dabali Jibirila nana ka dabali in cogo fɔ dabali in bɛ kɔlɔn min na ciden ye mɔgɔw bila u taara dabali in bɔ ka dabali bɔ n'i y'a yɔrɔ dɔ ka dabali in bɔ dabali tiɲɛ fɛn fɔlɔ telima ye nin de o n'i tɛ dabali in yɔrɔ dɔ sa wala i bɛ taa kuranna kalanbagaw fɛ u ka kuranna kalan i yɛrɛ fɛn dɛ Sheikh Abdallah Bunbaji ni n'a ɲɔgɔnna kumana a ko olu ye yɛrɛ y'o lajarabi ko o ka ɲi kosɛbɛ k'olu yɛrɛ y'o lajarabi ko ni mɔgɔ min ni dabali ye mɔgɔ min minɛ a ko kuma mana u bɛ dabali sugu min kɛ k'i minɛ n'i tɛ se ka se i ka muso ma a ko i ka tɔmɔnɔ bulu 7 i ka olu ɲini n'i ye olu ɲini i b'u susu minan sɛnɛma k'u don a kɔnɔ ka ji fara kan a bɛ ka kuli 3 kala ka ayatil kursi kala ani dabali aya minnu nana dɔw bɛ suratu taha kɔnɔ dɔw bɛ suratu yunusu kɔnɔ dabali aya minnu nana ni dabalikɛlaw ka aya minnu nana kuranna kɔnɔ k'olu ɲɔgɔnnaw tɔmɔ k'u kala ji in kan n'u y'u kala ji in kan dabali in bɛ mɔgɔ min na a bɛ a dafa ji in na siɲɛ 3 k'a min a tɔ a bɛ kɔ a la a ko nin bɛ kɛ sababu ka dabali bɔ mɔgɔ la
janko mɔgɔ min sirila ka bɔ i muso ma ko olu yɛrɛ ye nin lajarabi a ka ɲi kosɛbɛ olu yɛrɛ ye nin lajarabi mɔgɔw la k'a kɛ mɔgɔw la ko a ka ɲi kosɛbɛ ka dabali foni ka bɔ mɔgɔw la janko dabali sugu min n'u b'u siri n'i tɛ se ka se i ka muso ma alhamdulillah ne yɛrɛ ye mɔgɔ caman bilasira n'a ye caman ye n wele fana ko a ɲana u bolo dɔw delila ka n wele ko a dɔgɔnin ka furu fule kana tiɲɛ bon ko nin ko sugu de b'a la n'a sera muso fɛ dɔrɔn cogo si t'a la furu b'a fɛ kana tiɲɛ olu ye fura sugu bɛɛ kɛ ala m'u bɛ sababa ma n ko ka taa nin kɛ n'u yɛrɛ bɛ se ka kuranna kala dɔrɔn o ka nin ko ka kala alhamdulillah kɔfɛ a ye weleli kɛ ko a furakɛla pewu ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a ma kalan bɛ kɛ jin de la n'i ye tɔmɔnɔbulu 7 in n'u y'u susu k'u don minɛn sɛnɛma kɔnɔ ka ji k'a la ji min n'i bɛ se ka ko a la donc i b'i da gɛrɛ a la ka aya ninnu kala ka taa ji ma wala ayatul kursi kuli 3 dɔw aya dɔ bɛ ni a b'a fɛ ka aya ninnu yɛrɛ ye a bɛ taa kitabu ta du'a wal ilazu bil qur'ani was sunna liqahtani ad-du'a wal ilazu bil qur'ani was sunna liqahtani n'a y'a fɔ har bumbaji ka kuma a b'a sɔrɔ aya minnu bɛ kalan u b'o aya ninnu dɔ ye aya minnu bɛ kara sura minnu bɛ kara u b'o dɔ ye i bɛ olu de kala ji ka dɔrɔn n'u y'u kala ji kan i bɛ i dafa ji na siɲɛ 3 k'a min a to i bɛ kɔ a la ni ala sɔnna u ko olu ye nin lajarabi a ka ɲi nin ko sugu ma kosɛbɛ subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kɔrɔba dɔ ka ɲininkali dɔ ko mɔgɔw dɔ bɛ sigiɲɔgɔnw de don sufɛla de don u bɛ dɔn ale ka ji ta ko ale t'a fɛ u ka don ale ka sufɛ ka ji ta